TV jabarni la jabo aw bela jele aw ni shu mali kono mali ko ka farafina farajela ni aw bela jele ka folie ka taka di aw ma anga dunsubaw ya ambla kana chimina ikado awati adafara choi no ye ka nyogon na yala ni ka nyogon baro ni ka nyogon blasra bishuna anni jon sira nyogoma ukama ko burkina adama yere abina daddo ala ni ka wala ale adama yere jonyi ale bora jona aka chai mi arebina ni kana wala jemai karamo adama mba fiyengo ini shu ida soko ni sele muso TV jabarani sanfɛ I kanubaw ani lajabaw ananga dunsobaw hakilina ani mirina min bila I betla kana u bela jelen duma adama yɛrɛ e join I bɔra jona ida soko niko marani nam ida soko niko namba yani nganda do kumana me foli kɛ mbani fala daso ni Mamadou Traoré ani Mariam Balo ambolen koy mina sabu mana namu oyin karamo kay kabako fladu samuni jakti ani ngone fola tobe namu bela jeni ni karamo way ne Burkina aramay nana kalanke karamo samu fe daso awa mali dozo dina ba bela jeni togola awemba na somana mori namu bela jeni nga foli bea nichi donc ne Burkina aramay daso idan so woni ko amba karamo adama o jaranye o benama Burkina adama me e to yere jume e to ko adama Traoré nam donc bo jamana boyoro o yake o bu daka namu komi o flate samumbolo kelempeli be samuni karande yala o yake o ye farafasiya do ani wonje Burkina adama daso adama to ko chasa mumbolo nichi donc ne de ya nani nai donc be bo bela jenin ka to ni nda ka akase ka famu daso koni ye karsa nichi o yake Burkina adama o jaranye adama kanu sira fɛ yɛrɛ sɔrɔ ngoni fɔ kɔnɔ cogodi ya sɔrɔ sira jumɛn fɛ karamo madani namu kuma bayre ngoni koni ne ngoni folo lamɛ radio Mali de la kabako depuis 90 kɔnɔna nuna daso donc kana bola ne yɛrɛ nana dusu ngoni ye ɲɛna yɔrɔ min o kɛra an fɛ Burkina an ka dusuba dɔ bɛ yen o ba de banna namu dusuw ko olu tɛ se ka o to yen tan ko olu bɛna o ka dusuw ka foli kɛ daso donc o nalen dusuw ka foli kɛ yɔrɔ ne ye dusu ngoni ye o y'a sɔrɔ n bɛ ka lamɛn radio Mali la n tun m'a ye daso o don de n y'a ye namu ngo ayiwa ala kana n faga fo n fana ka dɔɔnin kɛ nin nɔ daso a kanu n'a ye namu kana se ayiwa a kalani ma a kalani fana y'a daminɛ kasɛti la namu ka kasɛti lamɛn k'o lamɛn donc kana ngoni di bara ɲini namu ka kala ɲini ka juru ɲini k'a di an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ko Adama fana k'a d'o ma ko k'a tu k'a di ma n ka to ka n dege a la o adama tun ye ngoni fɔla de wa walima ne tun bɛ bolo balanfɔla de ye namu balanfɔla tun don mais halisa a bɛ yen namu balanfɔla don namu donc o de y'a tu olu yɛrɛ ka turu ka ngoni position na sini ne ka ngoni fɔlɔfɔlɔ bɛ yen kabako namu donc o kɔnɔ o tulen a dira ne ma ko ne k'a fɔ cɛ min ngonifɔla min nana ni fɔli kɛ namu ne ye ngoni ta ka taa d'a ma n ka kan sigi daso awa ne fana ka to ka n dege ngoni na ala y'a kɛ n taara ngoni d'a ma ngoni bɛ ɲini ka kalo 3 sɔrɔ a bara a ma se ka ngoni kan sigi ja ala ka ko de namu ne yɛrɛ nana n ko karamɔgɔ Soromani ni ngoni tɛna se ka kan sigi a di ma namu ne bɛ taa kɛ ɲɛnajɛ la ten parce que a nege de bɛ n na o kosɔn n y'a di ma kɛ ka kan sigi daso a ko ko Adama ko ngoni kan ma sigi mais e nana bi ka ban ngoni kan bɛ sigi e ɲɛna bi daso donc ala y'a k'a taara sugu la ka t'i munumunu ka na
kala kana ngoni foni ndenyana ka siri ndenyana ka kan sigi ndenyana daso wode bi nam ne fana mamma nyini nga ble yala ngoni kam sigi chogodi nam donc o kera nka ngoni kan sigi nyedoni o do fobi daso donc o kono nana o kelen ko ban an sorla kan tuka nkala la depuis 91 ni kera 91 ko namu donc ntora kan kala sokono sibiri sama ke ka kasetu kan ngon hola dot me buruna ko masa ala mahina wala sesa fatura ala kada donc ntora ko luka kasetu takanyere nyene ja radio la daso ya do radio la namu mfana ben sigi ngoni juruta namu donc katoka foka benai daso ntora te doni doso kedo be ko gawsu tawre wori nana dundo ko ako jako ngoni hola bale ka dugu kono ya lere to kalam namu nana ni woroni dundongoro ni kemefla namu kabe no dinema daso nyedo mbale ya fe nyere banangon ngoni te nundo ngoni te se kanimine kabako ko ne se ka mine choko di way ko dusu ka sharia di ni ngoni te dusu ko kalama ante ngoni ko kalama ni ndete na ni mine daso wasoro ngoro he ka fari alere nana sa anana ni dusu ke bonyona namu alere ye dusu ri anana ko ko ndoko ni mine ni dusu ka sharia ni bina ngoni fola wele ni bina ni woro ani she kanu dama daso donc ise ko mi warla o dama be se ko ke sanse songo ka sima daso sikatala donc kramo ne kan ngoni mbo to ko fle don antara kata o fo ko ngo kramo ne te se ngoni sin chamana de ngoni sin saba nam ku dombolola sera bakele ani ngoni se wore tumbe donc ko mbese ulu saba la ko ulu ko bolu nyana je ni be sala kaba foite kanubo nam flabolu sababu ulu nyana je se kanunde do daso ulu tunta do nam yala o benen ngoni soro chojumana fo kana fo ba ka ale re baraya donc hal ni ngoni sen kelelo ko bolu bo nam nichi donc ni kan ngoni ko ta choko fle daso mais otunye kabila jmendi fan jmen tundu bon woti en fait Burkina toje daso ne re wulu dugumo duye toje sigatala mais ibolo tariku konona la ka commencer ka tama kana yire ke ngoni fola yire ko sira labo itemena sira jmen fe foka ni yire soro on fait malia ka tla ka tire soro samu jakte fi ne tara Côte d'Ivoire wasoro kramo samunka kaseti dobe Sidia Mami naka kabili namu donc soro man kelengele mi ngango ni kansi kadia kaseti flame bet me ale bolo ako dodo ni nana fe namu ngo bongo che me ka dongri da akuma kan kadine aka dongri kadine me ati me dongri kan avec la ka kuma chama ndo ala yala avec a munde fo wasoro nti bamananga fa munta doko yala ko ni kami photoy kabako jabe ka Sidia Mami ka mana de bo soroman de ko ne mako arama namu ni dozongoni ye nunun tai ni iba fe ka dozongoni fo dozongoni ye nunun tai daso wani nche ne soroman ne akano amena donc ne de ma se soro ka sa fay nichi donc ni sebiye iki jija nam ikani che ka kasetina ka dongri iki I hakili siga fe kosobe ko ngoni folay nichi donc kono asigira ka Sidia Mami nga mana ya ke radio kono e kaseti kala donc adamine a fo alaba kabako ka be koro fo ni nyen daso donc oro e fo bi ba manan kan gele mo do ba kono me se ka mo nyini nga ulula no te adobe a chama be nte ma nyini nga wala nichi parce depuis ye nyakanu ngo ala kana mfaga fo ngana kalane yakase nichi ni dakai
Nam. Donc o kɔfɛ ne nana to ta ka taa Côte d'Ivoire ka san 1 ni dɔɔnin kɛ yen en 99 ne nana karamɔgɔ Samu. Mais i taara Côte d'Ivoire o min na i taara gɔnifɔ de hukumu kɔnɔna la i taara sira wɛrɛ de fɛ. Ne taara binbaliya de la. Da sɔgɔ nam. N kɔrɔkɛ bɛ yen n'a ka denbaya sigilen bɛ yen awɔ n taara binbali yen kosɛbɛ. Nam ni cɛ. Ŋɔnifɔla dɔ fana tun bɛ an fɛ Burukina ko Dulayi Adulayi donc o de nana don dɔ la yen an ni o yɛrɛ yaalala ka Ajɛgɛ ka ŋɔni fɔ a Jake ka ŋɔni fɔ a Buwaso ka fɔ a Suba ka fɔ Bonua. Da sɔgɔ. Donc an ye olu kɛ nam awɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ donc n sɔrɔla ka sira ɲini n kɔrɔkɛ fɛ ka na Samu fɛ a kalandenya la sisan 99 nam nana Samu sɔrɔ a ko Adama k'i bisimila. Da sɔgɔ. O ye n don cogo ye Mali kɔnɔ ni cɛ. sinon ma don sira wɛrɛ foyi fɛ Mali kɔnɔ yan ni nin tɛ. nam don min bɛna Samu fɛ i tɛmɛna sira jumɛn de fɛ ka taa Samu bara. Bon i ye maa de da i yɛrɛ kan walima i ye woro de da i yɛrɛ kan walima i sera ni gundo jumɛn de. Nam. ne nana ni sira min ye Samu fɛ ma maa da n yɛrɛ kan ne ye woro de ta n yɛrɛ ye donc ka na n kalifa la parce que an ka fanfɛ mɔgɔ ninnu tɛ dusukɔni dɔɔnin bi tɛ. Ni cɛ. donc k'a fɔ ko i mansa de bɛna wuli ka na n'i ye ou bien i kɔrɔmama de bɛna wuli ka na n'i ye o ma kɛ dɛ ne yɛrɛ de ye sira ɲini n yɛrɛ n kɔrɔkɛ ye donc ka na kalandenya minɛ karamɔgɔ Samu ma. Da sɔgɔ. maa don y'a sɔrɔ Samu tun bɛ min. o don y'a sɔrɔ Samu bɛ kɔli filɔ. Kita kɔli filɔ. Da sɔgɔ o don min ni e sera Samu ma Samu yɛrɛ kɛra cogo di e yɛrɛ ɲɛ da Samu kan e yɛrɛ fana kɛra cogo di. ne ɲɛ dara Samu kan n ye kunberekun 2 ni nɔngɔnkuru bɛɛ turu dugu ma. Kabako. a don y'a sɔrɔ kɔɲɔ de bɛ karamɔgɔ Samu ka du kɔnɔ a bɛna alamisa donya dɔ ma. donc parce que a tun bɛ fɔ ne ɲɛna n fitininama ko n'i ye donso ye Mali la Mali donso ye ko subaga don gɛrɛ a la donc ne nalen autogare la Falajɛ ne ye su 9 de kɛ ni ne ye donso ye min dogo ka sɔrɔ i bɛ fɛ ka kɛ ŋɔnifɔla ye. voilà ka sɔrɔ i bɛ fɛ ka kɛ ŋɔnifɔla ye. Nam ni cɛ. ni ye donso ye min dogo o kɔnɔ ne nana taa Tumani-Nkɔnɛ de yɔrɔ ɲini o y'a sɔrɔ ko Tumani-Nkɔnɛ bɛ Ɲamakɔrɔ ne wulila ka taa Ɲamakɔrɔ n b'a sɔrɔ yen o ko ne ma ko a yɛlɛmana Sirakɔrɔ n sera yen don min o y'a sɔrɔ Tumani-Nkɔnɛ banna musow bɛ firiya la. Namu da sɔgɔ. donc o y'o fɔ ne ɲɛna ko Adama tɛmɛdilala dɔ de tun bɛ sirada la ale de ne ɲininka parce que ne jiginna ale kɔrɔ ye ne ka Tumani-Nkɔnɛ ka yɔrɔ ɲini ale ko Tumani-Nkɔnɛ fatura k'a tɛ tɛmɛ kalo 2 ou bien kalo 3 kan. donc ko Adama e bɛ ka na maa min fɛ awa ko maa farima tun don k'a tun tɛ sanaŋuya dɔn a ka kow la bon ŋɔnifɔlaw ye o waati ŋɔnifɔlaw o ka kow tun ye sinaya de ye. Da sɔgɔ. o ni bi ta tɛ kelen dɛ. Ni cɛ. bi ŋɔnifɔlaw an bɛ don ɲɔgɔn na cogo min awa ne nana waati min kalan na ŋɔnifɔlaw o tun tɛ don ɲɔgɔn na ten dɛ. Ni cɛ. parce que gindo tun b'a la parce que bɛɛ tun bɛ sira bɛɛ ɲɛ. Da sɔgɔ. donc ko Tumani-Nkɔnɛ fatura awa ko mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ yan min ye Samuni kanu donc n'i y'o sɔrɔ o bɛ se ka Samu ka yɔrɔ jira n'a ma se n ka taa Tumani-Nkɔnɛ ka yɔrɔ tun donc o y'o kamalen wele ka na o y'a sɔrɔ a taara chauffeur don o y'a sɔrɔ a taara mobili ko a nana dɔrɔn a bolila ka na a nana ne ye ci ɲɛfɔ n ye ko ko ale kɔni bɛ Samu yɔrɔ dɔ yɔrɔ min na o ye Kita de ale bɛ Samu yɔrɔ dɔ Kita a ko ni n ye terrain ta ni n jigira Kita ne ye Samu ko ma ɲininka Samu bɛ ye. Namu ni cɛ. donc ne fana ye terrain gare sira minɛ. o y'a sɔrɔ terrain ko bɛ sen na. terrain ko bɛ sen na n sera terrain gare la o y'a sɔrɔ mobili dɔw jɔlen bɛ ɲɛfɛ olu fana bɛ taa Kita olu bɔn ko Kita bon
ne fana ndi terenko kalama ne si mobile man ndora mobile kono andora kita vers 6h wati dans son wula fe fitri magay 18h wati wala 18h wati nti che doye te muso doye ikeli nikeli barkala jigi nay aw dot me kan nege mobile kono ko nansera kita kale be jigi ga samunga yoro to ya nyini nga kadimma ansera doro a jigira doro kaka minon ta katunu bon an jigira gari min kono garanti karta de tun korelo gari yorolo to ma jo soyi folo bon ne fana ka wasoro te ngateli ma kolosi daso donc sigilen to karata buni ngono so be ka digina yan doni maraga chawro ba donana kale be kana doni tanyini pusi ni babulo ale ko mo be ko doni be mimulo angu mo be doni be mimulo wasoro ni ngatunga majani sigilendo namu ako ale be mo ta mo bonne be tara fladu samuni ka yorolo ngwebe samuni ndo ko ale ato mi ngale ta ka yorodo nichi ngo bonni be se ga samuni ka yoro nyini ina kunye samuni nyini daso ay ne kam minon ta ko boko samunka ko fladu gari ani yenje ko be kaka jandonde ko keme sara passé ngo basite ni tere kaya kajan mi keme sara ni ya manjan an se ko mi no ki nichi wasro gelabe nichi donc an serai ko fladu gari te fladu gari te ko dako kale bena aka balima maraka kedo ka yoro la jefe ko kumi shukura ka wanne bi shiye din dugu jera donc misega dudu kono ka sam ka yoro ko manyi ngari ke nichi maraka chakroba daso trasro maraka chakroba doyi fana be sella fitri salla ko chenira ko nana nando kalfe ma be shife ya sini abaka mo yoro nyini maraga chawrba ko lete zumara ko ni wara ko riba ko ba ifare yezo yego nichi ko ifare yezo yego te zumara am bore kasera mine kana se yoro mina nana nyini rego go fladu gari daso an sere tuguni nam aye muso doye muso jam aya nyini nga nam ko be ka tami ko cena ko nebe ka fladu garle yoro nyen kadini dunanjema zo ko fladu gariya ay ko fladu garte nam asola ka fa ko samuni nyini mbagadu daso ko ni samuni nyini mbagadu o te bashiye ko samuni tuye ale koroke tiridi daso samuni tumina ale koroke fe wati be ona siga boro ko sarti tanduru ka nyonga be ko cena ale reti samu yere ka yoro do kabako me kwa kon me kol flodi kol flodi be fami fe ale ta do daso uso soro ki kunya ko bon kale be min do ni ko kono na abi no wayna min ka tele kan waya aka dozo ba ka yoro nyini katani nonje blay dozo ba ka so na blalay akachala fe dozo ba koni chugo obe samu fando nichi no e fakuru tungarai namu abalolendo ay afatura bi alakahina amin nam donc maraka ne tani ne fakuru tungara kaso nsera nya folike nye dantigale chama ndwaro daso ko bismillah barka ne ga minom bla sokono munin dimman yaddu wale fon terenta dundo nafaji ja teremeta ka segla lolo wale fona ko ko teremeta alamsa o yasro doye dimasi esira ko wala ngo basite ne be dimasi kon alamsa kono ya alamsa fajiri ala ya kan sura fana dunye ya fanyi no fe kasira ni no fe nichi ngo komi peut-être en tena nyongo e jona ne bita karamo yoro si daso tete moko ya fadi donc dugu jera doron 4h du matin terrain kulela ne wula kata terkala sera doron donc o yeneta jigi ngo bon ne be jigi na faji daso
Filadugu Nafaji digira nye samu ka koma ɲininka yen nɔ olu ko ko samu bɛ yen ko yanni kɔli filo yɛrɛ man jan ko samu bɛ yen ko a bɛ yen nka bɛ yen ko a bɛ yen donc ne lafiyara ka dakan sɛgɛrɛ dɔɔni dɔɔni naam lafiyara donc kulanjɛ wa ni ala ma hinɛ na ale fana tun nalen don ci dɔ la gare la yen donc ale ye ne ka tunga manja ta ka sira ka nɛgɛso kɔfɛ donc kabila ne ɲɛ ka sira ɲɛfɔ ne ɲɛna ni sera n ka taga numabolo fɛ n nana taa kinibolo fɛ donc ala y'a kɛ ale bilala ne ɲɛ donc ne fana bilala kɔ n bɛ se yen tuma min 10 heures 11 heures kɔnɔna ninnu na i y'a sɔrɔ jenbekan golobalen don ko jenbekan golobalen a dun fɔra ko Mali donso man ɲi jenbekan min golobalen nin ye a yɔrɔ ne fagali jenbekan de ye nin ye wa ou bien nin ye jenbekan sugu jumɛn ayiwa n ko i jɔ ne ka n jɔ yiri in kɔrɔ yan fɔlɔ mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn n ye tiɲɛ n y'i jɔ ka n jɔ mɔgɔ ma bɔ bon n y'i tɛntɛn ka na n jɔ ka bulonda la yanni sɔɔni muso dɔ bɔra ko dɔ jɔlen bɛ olu ka bulonda la yɛrɛ ko olu k'ale kɔni t'a dɔn ko mɔgɔ sugu min don ko a tɛna kɛ karamɔgɔ Samu ka dunan dɔ ye kulanjɛ wani nana sisan ko ko dunankɛ ko do kɛ ne ko ayi n ko ne tɛ don dɛ n ko nin ye mun fɔli de ye yan ko ne ka don dɔrɔn ko fɔli de don n ko ayi n ko ne tɛ don dɛ fɔli sugu min don a fɔ ye a sɔrɔla k'a fɔ ko kɔɲɔ de bɛ yan o ye sigiyɔrɔ ne dora sigiyɔrɔ di ne ma n sigira yanni sɔɔni karamɔgɔ Samu nana sigi ne da fɛ ko n'i ye Samu ye i b'a dɔn wa ne t'a dɔn dɛ fini min b'a la kasɛti positi kan ayiwa n tɛna se k'a dɔn ni o fini tɛ mais n'o t'a la donc ne tɛna dɔn ta ko bon ko Samu sigilen filɛ kɔrɔ ko Samu de sigilen filɛ kɔrɔ n ko ne bɛ Samu min ɲinina o de nin ye wa mais ne bɛ min dɔn kasɛti kan n k'o ye cɛjan kolomamisɛnnin ye mais n ko nin dun ma jan kosɛbɛ dɛ ko ko Samu de nin ye ko Samu de nin ye o yɔrɔ la e yɛrɛ kɛra cogo di karamɔgɔkɛ nisɔndiya n t'a dɔn min yɛrɛ kɛ cogo min i sina ka n ɲɔngiri dugu ma bɛɛ ɲɛna ka n kunberekun turu dugu ma bɛɛ ɲɛna ka n ɲɔngɔnkuruw turu dugu ma bɛɛ ɲɛna n ko karamɔgɔ n ko ne tun bɛ yɔrɔ ɲini na ne wuli kun ka bɔ Côte d'Ivoire ka na e de kama ka na kalandenya minɛ fɛ a ko a yɛrɛ tilala o bɛɛ la ka n bolo siri n kɔfɛ a ye n bolo foni fo siɲɛ 3 n ko n nana n kalifa la n sɔrɔla ka ɲininkali kɛ ka wari bɔ n ka dono san ka woro san ka 200 d'a kan ko karamɔgɔ n nana n yɛrɛ kalifa la i ka n kalan ŋɔni na i ka ŋɔni ka di n ye i kanu bɛ n na n y'a fɔ n kun fɛ n ko ala kana n faga nin de n'i ma ɲɔgɔn ye hali ni n nana sɔrɔ i salen don kuma lasurunyana o ka t'i kaburu jira n na n ka n kalifa o la i ka di n ye a ko ne bisimila a ye woro minɛ ka dono in minɛ donc ka 200 in minɛ n don cogo filɛ Mali t'a la sisan a barika an b'o hukumu kɔnɔna la hali bi woro minɛlen i nisɔndiyara kojugu a kɛra i sago ye wa e yɛrɛ fana kɛra i yɛrɛ sago ye munna parce que maa min mana ye kumakan mɛn sisan hali dɔ tɛmɛtɔ ko Samu de bɛ yan wa walima a ka kasɛti de b'a la wa o ma a ye fura dɔ de d'i ma ni min y'i kan kɛ ale kan ye wa i y'o lasɔrɔ cogo di kan in dun sɔrɔla cogo di i fɛ namu karamɔgɔ Balani bon a ye fura di parce que mɔgɔ n'a ye duwawu k'i ye an bɛ ka duwawu in kɛ fɛn min ye duwawu in ka bon ni fɛn caman ye dɛ ne cɛ ni maa ye duwawu k'i ye a kɔnɔ jɛ kan ayiwa a ka ca ala fɛ duwawu in a b'i man di siga t'a la duwawu in ka bon ni fura dɔ ye wallahi o ye tiɲɛ n'i y'a ye n kan yɛrɛ bɛ ɲini ka k'a kan ye dɔɔni a kɛra kanu sira de ye parce que i ye fɛn kolonin kanu a y'i ta to fɛn wɛrɛ ka toucher ale ɲɛna siga t'o la
donc o ye kanu sira ye donc a kɔni y'o kɛ n ye awɔ ne ce sinon k'a fɔ ko fura le bɛ di maa ma kan ka yɛlɛma ye a bɛ kɛ dɛ nka karamɔgɔ ye duwawu de kɛ ne ye n bɛ se ka dɔɔni dɔɔni fɔ a yɛrɛ ka fanfɛla kan siga t'a la a ka di n ye i ka jurusen kelen d'a ma i yɛrɛ jurusen min kanu n'i bɛ se k'a kɛ ka ɲɛmaa ɲɛnajɛ miniti dama dama an b'o d'i ma i k'o kɛ k'an baro i da sɔn wali ko beda jolo dulu hama juruninga moni fosam ya juruninga ale sabuye moya la beda jolo madani durale he manala jurugame ya sabuye kumagela beda jolo moni fosam ya kalande no ne nano nyana je doso bawu ya moni mbogane ke majurugame beda nyalone ale sabuye mori ala beda jolo ale sabuye jula ala beda jolo ale sabuye balima ala beda jolo Dusungwani manga ne baudulungala Dusu bau yang wani wasamuni samufuni kubabarega Amandala juruninga ale sabuye musubala beda jolo Wani fada manale musu marula kemangone ninga kagandulunge Wani fada manale musu tebela boye sabula bedo chula Tembele la moninga kagandulunge Kote diri sale, wari gala galandene, ale sabuye doso yalla beda jolo. Prawana gaula musa bujalo bo jaga sabuye ro bedo jolo. Ale wa gaula aulele ke mangwani juru gamene benyana je. Karanga ya tubiri fone bewelela madani ne kuma kono madani ne he manela jurugame dosa uya parodigi ne bewelela madani la ngoninga gangandulunge moyala ojama ye moyala bedojo Ambi fo ki walimando amba fo ngalibi ala ki koko ambe samuka duba kono halibi ida sogo kala in kofe domini itari kalfala kanabla bila yala iye san joli ɲɔgɔn ka fɛ kalan na a ka sɔrɔ ka sira d'i ma i ka taa i yɛrɛ k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ namu karamɔgɔ madani n ye dɔɔnin k'a fɛ yen ne na siɲɛ fɔlɔ la
ne ye san 2 ni dɔɔnin k'a fɛ. Namu. O kɔfɛ 2001 ne ye sira ɲini a fɛ 2001 ka taa 2010 n seginna ka na. Ale fɛ tuguni. A fɛ tuguni. Da sɔgɔ. Ka na kalan continuer 2010 2011 2012 2013 donc 2013 kɔnɔna la ne ye n yɛrɛ ta ka na Bamakɔ yan. Nana jira la karamɔgɔ ayiwa maanifin ko don diɲɛlatigɛ ko ka ca. Ni tiɲɛ. N'i sigira ko ka don dɔ makɔnɔ ayiwa ni o don seko ma ɲa cogo dɔ la parce que ko dɔ bɛ yen i b'a jateminɛ i yɛrɛ kunkolo la ani kɛ ka kan ani kɛ tiɲɛni ye. K'a da mun kan karamɔgɔdenw yɛrɛ caman kwara u bɛ fɔli kɛ. N'a fɔra ko ne bɛ ka fɔli kɛ n karamɔgɔkɛ ka tagabolo kan dɔɔnin. Da sɔgɔ. Bon denw fana dun bɛ fɔli de kan k'a kɛ. Ne dun ta ye yɛrɛ ɲini ye. Ka na n yɛrɛ ɲini olu fɛ. Ni n ye n yɛrɛ ɲɛ sɔrɔ dɔɔnin n ka bɔ ka dɔɔnin ɲini n yɛrɛ ye. Da sɔgɔ. Donc n ko karamɔgɔ waati dɔ sera ma ka sira di ne ma ne ka na Bamakɔ. Da sɔgɔ. Donc o kɛra 2013. Da sɔgɔ. Donc n'i y'o jateminɛ komi san 5 ni dɔɔnin jate yan o soit san 6. Da sɔgɔ. Siga t'a la. Donc e ma se k'a kanu ka taa sigi Burkina k'a ye k'a fɔ ko fɔli se man ca ye walima i nana i miiri de k'a fɔ yen kaw kan gɔni ko ja tɛ ten o de Bamakɔ ta kanu don i la. Oui. Naam. Burkina kaw tɛ ŋɔni ko in kalama kosɛbɛ parce que ka da mun kan an tɛ kan kelen fɔra. Burkina kan ka ca dɛ. Mali fana kan ka ca mais maliyɛn caman jɛlen don kan kelen na. Da sɔgɔ. N'o ye an ye min kan ka fɔ nin ye. Ni tiɲɛ. Burkina i bɛ taa yɔrɔ dɔ la n'i ma jija e bɛ nin kan kelen min fɔ tan n'i seginna k'a fɔ ye o t'a mɛn. Bon o bɛ sigi k'i lajɛ yala karisa bɛ ka mun de fɔ tan a ja tɛna don o la kuma tɛ o ka ko dɔ k'i ye. Ni dun ye fɛn kanu i ka kan ka dɔ de sɔrɔ a la. Mali kɔnɔ yan nusungɔni maa 50 sigilen kɛnɛ kan ani maa 100 sigilen Burkina kɛnɛ kan e bɛ min sɔrɔ maa 50 kɛnɛ kan yan k'i ka denbaya balo o sɔrɔ man di Burkina fo n'a kɛra bi ye. Da sɔgɔ. O de y'a to awa n bɛ ka munumunu Mali la yan fɔlɔ. Da sɔgɔ o diyara n ye. Hali bi an bɛ ka ɲɔgɔn koron dɔɔnin an bɛ na se kunsi kɛnɛ ma yala e bɛ yɔrɔ min sisan ne bilala k'i ka taa kunsi kɛnɛ kan ka taa kunsi fɔ yala fanga b'i la wa i bɛ se k'a dɔɔnin ta wa. Karamɔgɔ Madani. Naamu. An bɛ kunsi kɛ a ka ca. Ne kelen ka kunsi kɛ k'a daminɛ 18h la ka taa bila fɔ 6h du matin ne kelen bɛ kunsi kɛ. Da sɔgɔ. Ni Ala ka jɛn ye. Ni Ala ka jɛn ye. N y'o dama dama kɛ yɛrɛ. Da sɔgɔ. Mais ne bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ fana kalifa i la o ye aw minnu ni aw ye ngɔnifɔla ye waati dɔ la est-ce que aw bɛ courage sɔrɔ ka tugu donsow kɔ ka t'u nɔfɛ wula kɔnɔ u bɛ ka nkalon kɛ cogo min ka tila la k'a kɛnɛ da k'i wele k'i lajɔ a kunna yala e ɲɛ sereyara o dɔ la wa i ka baara in kɔnɔna la. Bon ne ɲɛ sereyara o dɔ la mais ne ma o ma ne ta ka taa kungo kɔnɔ. Ne ɲɛ sereyara o dɔ la misali kɛnɛ kan. Naamu. Ka ne to wuladani fɔli la tan a donsokɛ de y'i jɔ dɔrɔn ka mugu ci. Sikei kɛnɛ ka ɲi. Kɛnɛ ka ɲi. Naamu. Ko bon ko Arama e bɛ ka ŋɔni min fɔ ne kun n y'a mugu min ci wa a sogo fagala n bɛ mɔgɔ bila sisan u ka taa taga na. O kɛra ne ɲɛna o kɛra ne la. Da sɔgɔ i y'a sogo dun walima aw y'a kɛ cogo di. Ne y'a sogo dun dɛrɛ ala a kɛra ye n kunso ye a kɛra bɛ n goloso ye. Sikei. N y'a sogo dun. Naamu. O kɛra ne la. Mais e ye mun juru sen fɔ a cɛ yɛrɛ a yɔrɔ la ye. Bon ne kɔni ye janjo fɔ a ye. N ye janjo fɔ a ye parce que ka da mun kan ni maa ye nin ko sugu kɛ hali ni sogoba tɛ a kɛ man di bi donc i nisɔndiyalen e bɛ se k'i yɛrɛ hakili jagabɔ ka
cɛ juru dɔ fɔ a ye ni bɛnkan juru min don bɛɛ b'a dɔn donc ne y'o janjo fɔ a ye a fana y'a munumunu a la k'a dɔn kosɛbɛ o kɛra d'accord mais sisan e yɛrɛ min filɛ nin ye ka donsokɛ ko donsokɛ yɛrɛ filɛ nin ye ko sogo fagala don ni e ɲɛ dara kan e bɛ kɛ cogo di karamɔgɔkɛ fo n bɛ yɛlɛ i bɛ se ka mun de f'a ye k'a la nisɔndiya ne bɛ nkɔni fɔ a ye fo k'a nisɔndiya n b'a jira la bɔn a k'aw jija halisa ni min bɛ ka kɛ nin ayiwa nin tun bilatɔ don mɛ e min bɛ k'a kɛ sisan tiɲɛni yɛrɛ la an b'i fo k'i barikada ka courage don a la n b'u kuma dama dama fɔ a ye a ka se k'a faamu cogo min na ko n ka baara don ale fana ka baara don parce que n'i y'a mɛn ko ngɔni ni ngɔni donso ngɔni don a bɛ se ka kɛ ngɔni wɛrɛ ye dɛ mais nin ye donso ngɔni de ye donc ni ne y'o kɛbaga ye ne b'a nisɔndiya ka min fɔ a ye yaasa ka se ka courage sɔrɔ a ka nin ɲɔgɔn caman kɛ mais ni ngɔni baara in a ye sogo caman dun wa ni ngɔni baara ye sogo caman dun dɛ ni ngɔni baara ye sogo caman dun i bɛ se ka sogo kan dɔ d'a ma wa i bɛ se ka sogo gosi fɔli dɔ f'an ye sogo gosi fɔli ayi donso juru yɛrɛ mɔgɔ bolo la sisan k'a nisɔndiya n'a ye n'a ye sogo dun a kan bɛ fɔ dɛ ayi n b'o fɔ dɛ ayi da sɔgɔ o bɛ se ka fɔ Adama an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'i kɔgɔ i k'i karamɔgɔ ɲɔgɔn bɔ sabula kɔnɔdenni ye dɔɔni ye hakili la ka ca ala fɛ i bɛ ka siraw labɔ masa in ye fɛn min kalifa i la hakili la i gɔni juru dɔ kalifa i la o kɛra i dakan na Adama u b'a fɔ fɛn min ma ko donsow ka bɔlɔbɔ yɔrɔ kɔni donsow de b'a turu olu de b'a bɔ aw de b'a tila tulonkɛ n'aw bɛ taa la tulonkɛ o tulonkan de b'a la wa karamɔgɔ madame tulonkan wɛrɛ tɛ bɔlɔbɔ la nisɔndiya kɔ parce que n'i y'a mɛn ko bɔlɔbɔ donsow de ka ɲɔgɔn lajɛ de y'o ye
e bolola ka teli sogo la e garisɛgɛ ka di sogo la ne fana bi i gwɛ k'e ɲɔgɔn bɔ daso min fɔlɔfɔlɔ bɛ sogo faga namu donc an b'a fɔ o ma ko o y'a ka bɔlɔ bɔ bon o nisɔndiya kɛnɛ n'a fɔra ko bɔlɔ turulen don an ka na bɔlɔ bɔ namu ka ngɔnifɔla bɛ wele an ka na tulonkɛ kɛ dugu bɛɛ lajɛlen donso bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ karisa de ye a fɔlɔ sogo fɔlɔ faga karisa de ye filanan faga karisa de ye nin sogo faga karisa de ye nin sogo faga u b'a fara ɲɔgɔn kan daso donc ka na sigi ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ namu ka dumuni kɛ ka dubabu kɛ ɲɔgɔn ye ka san wɛrɛ ta kɔnɔ ne ci ne bɛ min dɔn bɔlɔbɔ la o ye nin ye a dɔw namu awa ngɔnifɔla bɛ se ka ngɔni fɔ kɛ n tɛ donsow y'o seko kɛ o ne ci donsow y'o seko kɛ dɛ namu sogo tɛ faga ten ni ngɔnifɔla duman tɛ ni e taara ɲinan bɔlɔbɔ kɛ n'o ma diya san wɛrɛ u b'i wele a i tɛ wele o donc n'an taara o kɛnɛw kan nisɔndiya bɛ se ka sabati cogo min san wɛrɛ ta bɛ se ka nɔgɔya cogo min an b'o hakililangoniw de fɔ ye k'o nisɔndiya parce que i ye sɛgɛn kɛ fɔbaga ma sɔrɔ i ka sɛgɛn na donc i ka sɛgɛn in kɛra komi a bɛ to ye golo la mais ni fɔbaga sɔrɔla la surtout radio mɔgɔw ka se k'a sɔrɔ ka taa ni i yɛrɛ lalen tora i ka guwa kɔrɔ don min k'a lamɛn i b'a dɔn ko ja ko nin don ko ne ye ko dɔ kɛ san wɛrɛ ne bɛ n jija ne yɛrɛ ka kɛ tan dansɔgɔ siga t'o la an bɛ nisɔndiya baro kɛ o fɛ k'o lafariya kosɛbɛ donc cogo min na u bɛ se ka dɔ wɛrɛ labɛn dansɔgɔ mais aw minnu ye ngɔnifɔlaw ye est ce que sisan donso u b'aw sɔn sogo la aw bɛ sogo sɔrɔ u bolo bon sisan donso kelen kelen b'an sɔn sogo la sinon donso bɛɛ tɛ dɛ a sogo b'aw nafa a sogo b'an nafa parce que mun na e sigilen ye ka so e yɛrɛ tɛna taa yaala ka sogo ɲini i donsokɛ nana hali wɔlɔ de d'i ma i ka so karamɔgɔkɛ i b'a bonya kosɛbɛ ngɔnifɔla min t'a bonya o b'a sɔrɔ ngɔnifɔla ma deli ka mugu ci siga t'a la o tɛ n'i yɛrɛ delila ka don wula kɔnɔ ka mugu ci karamɔgɔkɛ n'o nana hali tufani de d'i ma e bɛ tufani nin falen sunsan na k'a fɔ k'a nana i sɔn sunsan na kabako parce que mun na yaasa a ka se ka na dɔ wɛrɛ d'i ma ne tiɲɛ n'o tɛ donso kelen kelen b'an sɔn sogo la dɛ a caman de tɛ dansɔgɔ siga t'a la sinon donso ka layidu talen n'a fɔra ko a bɛɛ ka kɛ sogo ye cɛ an bɛ sogo dun dɛ siga t'a la an bɛ sogo dun i dansɔgɔ karamɔgɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ ka gɛrɛ ko kuncɛman yɔrɔw ma aw ka baara in kɔnɔ a ka gɛlɛn a ka nɔgɔn n bɛ fɛ k'a dɔn baara in kɔnɔna la yala i ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ gɛlɛya min ni e yɛrɛ ɲinɛ man d'a kɔ n'a gɛrɛn tɛ barika bonyani ma kosɛbɛ f'a bɛ ɲini k'a kɛ don dɔ i ka jɛ baara in kɔ ka taa k'a to namu karamɔgɔ an bɛ gɛlɛya sɔrɔ dɛ gɛlɛya ye mun ye mɔgɔ tɛ se ka nin baara sugu kɛ n'i ma gɛlɛya sɔrɔ a la gɛlɛya in daminɛ yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye o ye layidu ye e bɛ baara kɛ maa minnu kɔ n'u ma layidu timɛ i fɛ karamɔgɔkɛ wajibi don ayiwa a kɔrɔsi bɛ bɔ i la dɔɔnin ka da mun kan e bɛ k'i ka ngɔni fɔ danaya kan cogo min tilennenya kan cogo min bon a fana kumana tilennenya de kan a kumana danaya de kan bon n'a mana kɛ dun ɲininkali yɔrɔ e jigi kɔni bɛ sumaya dɔɔnin bon n'o kɛra kelen ka kɛ fila ka kɛ saba wajibi don karamɔgɔ mara nin a kuraji b'i bila dɔɔnin dɔɔnin donc o ye an ka gɛlɛma yɔrɔ ye donsow ni somaw ni ayiwa a mɔgɔ gansanw ni ɲɔgɔn cɛ parce que bɛɛ de b'an kanu siga t'a la gɛlɛya kɔni bɛ k'an kan kosɛbɛ layidu min b'an bolo a ka ca dɛ a ka ca adama o tɛmɛnen fana kɔfɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ni gɛlɛya b'a la nɔgɔya fana bɛ sɔrɔ a la i bɛ se ka souvenir dɔ sɔrɔ a la souvenir min a nisɔndiya b'i kan i ɲinɛ man d'a kɔ i ka diɲɛ bɔsigi yɛrɛ kɔnɔna la panko kelen dɔrɔn ka kelen d'a ma dɔrɔn n'i hakili b'o souvenir dɔ la min ni a nisɔndiya tɛ bɔ i la i ka baara in kɔnɔna la n ka baara in kɔnɔna na karamɔgɔkɛ kelen pe diyara n ye a la kelen pe namu a diyara n ye a la a
tɔw bɛ se ka tugu kɔ ni ce o ye jumɛn ne karamɔgɔkɛ Samu a tun bɛ ka nin bɛɛ kɛ a bɛ se ka k'a ye dutɛrɛ in sɔrɔ k'a ye mais a ma se ka dutɛrɛ in sɔrɔ k'a k'a ta ye ni ce o ma se ka kɛ mais ne ka 2010 22 fɔli Kasaro ne ye maire Yaku deli Yaku n sɔn terrain na a ko Arama ko n ye terrain d'i ma o terrain di ne ma an tatɔ terrain suma yɔrɔ bon ne ko Yaku ma Yaku e ye terrain di ne ma sisan yɔrɔ o ye ne kalannen ta ye mais ne karamɔgɔkɛ bɛ kɔli filɛ ne bɛna n ta di n karamɔgɔkɛ ma bon donc ne ta bɛ min Yaku ko bon a ye taa terrain suma a ka kelen suma ne fa Samu ye n'o ye Arama karamɔgɔkɛ ye a ka kelen suma Arama ye karamɔgɔ o diyara n ye kosɛbɛ karamɔgɔ Samu sigilen bɛ o terrain de kɔnɔ bi barikala donc o diyara n ye kosɛbɛ o diyara n ye kosɛbɛ filanan yarɔ sen kɔni maanifin sen Bamakɔ kɔnɔ yan moto ye ni Ala y'a kɛ ni moto b'i bolo i bɛ se ka yɔrɔ caman sɔrɔ hali ne nana moto de la donc Maligibilen karamɔgɔ tɔw ma Samu ka donsokɛ o de fana denkɛ ye Maligibilen ye o de fana ye moto 2 de di ne ma k'a ni ce ne k'a kɛ yaala n'a ye barika ale bɛ Bamakɔ yan wa a bɛ Jalakɔrɔ di k'a barika donc karamɔgɔkɛ caman kɛra n ye mais an tɛ se ka bɛɛ fɔ nin bɛ dɔ bɔ donc i da sɔgɔ nin ko i ye artiste ye est-ce que masa in sera ka nɔgɔya k'i ye ka don studio la ka album bɔ ka yɛrɛ kɛ ka diɲɛ ɲɛnajɛ wa Ala y'o garisɛgɛ d'i ma ayi Ala m'o garisɛgɛ di ma ka sɛti bɔ barikala i ye artiste ye i bɛ se ka chance sɔrɔ ka yala Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna kɔnɔ farajɛ la est-ce que Ala y'o garisɛgɛ fana d'i ma oui Ala y'o garisɛgɛ dɔɔni di ma ne kɔni dora Côte d'Ivoire dɔɔni wa n y'o kɛ ka na Kɔrɔkɔ Ali Jalo fɛ n y'o kɛ n kɔni fɔ kɔnɔna na mais ne ma bɔ ka don jamana wɛrɛ si kɔnɔ kabini n ye kalandenya daminɛ Mali la yan n ma bɔ ka taa kɔ kan fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ i kɔni a kɛra cogo cogo i ye cɛ ye n bɛ fɛ k'a dɔn ka hakɛto ɲini i fɛ n'Ala sera ka furu nɔgɔya i ye ka wolodenw nɔgɔya i ye alhamdulilayi n nana kalan kɛ Filadugu ka na kalan kɛ Mali kalan kɛlen kɔ k'a ban n karamɔgɔlakaw ye muso ta k'a di n ma muso b'i n bolo den b'i n bolo den 2 barikala karamɔgɔ o tɛmɛlen kɔfɛ baara in a ka di kojugu n b'a ɲini i fɛ i ka dugawu kɛ jamanadenw ye ani i ka dugawu kɛ i yɛrɛ karamɔgɔ ye ani anw minnu ni anw sera ka kɛnɛ in sɔrɔ ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ don kuntalaw ka jan ni Ala ye waati wɛrɛw yira an na nin so kelen in kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ka ɲɔgɔn baro ni Ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ i da sɔgɔ ni ko ne kɔni bɛ n ka denmisɛnya dugawu kɛ jamana in a ka kala a ma kalaya mɔgɔ kelen ye a ma kalaya maa 2 ye ni hɛrɛ dora Mali in kɔnɔ yan bi bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la ni bɔnɛ dora yan fɛnɛ Ala k'an kisi o ma caman de bɛ nimisa donc n b'a ɲini Ala fɛ ka ɲini donsow fɛ ka ɲini kɔntɔrɔni sanɛ fɛ ka ɲini dankun fɛ awa fitini min bɛ Mali kɔnɔ Ala ka fitini nɔgɔya Ala ka nɔgɔya ka ban pewu ka Mali k'an sago ye awa an fɛn o fɛn sigilen filɛ nin baro kɔnɔna na yan n ye dugawu kɛ bɛɛ ye n bɛ bɛɛ fo bɛɛ ni wale ɲuman ka ne sigi ka nin temps kɛ tan ni kanu tɛ a kɛ man di n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka kanu na wala k'an to ɲɔgɔn ye Ala ka bɛɛ lajɛlen garisigɛw foni Ala ka sabu ɲumanw k'an ye an bɛ min fɛ Ala k'o k'an ye an tɛ min fɛ Ala k'an n'o cɛ janya Ala ka donsoya jidi Ala ka tele in Ala ka taa ɲɛ Ala ka taa ɲɛ Amada nin tɛ i siɲɛ fɔlɔ ye ka n wele an bɛ dugawu kɛ i fana n ka denmisɛnya dugawu i ye k'a kɛ ŋaniya min kan Ala k'a waleya Ala k'a sɛmɛntiya ye i ye k'a kɛ ayiwa
tagabolo min fɛ a ka kɛ tagabolo ɲuman ye bɛɛ lajɛlen ka dɔn k'a fɔ i bɛ tagabolo ɲuman de la ala ka an bɛɛ lajɛlen sɔn si la ka sɔn kɛnɛya la ka baara ji di bolo labanko ɲuman d'a ma i bolo min i ka baara la k'i ɲɛmɔgɔw k'i n'o kan bɛn i dansogo di ko merci vraiment et Adama n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu k'i ye ka tila ka dugawu ɲini fɛ i bɛ baara min na hali bi ala k'i kɔgɔ ala k'i fanga se ala ka diɲɛ mɔgɔ ɲumanw ala k'u kunsi ma ala ka diɲɛ kanu ɲumanw ala k'u kunsi ma ala ka sababu ɲuman caman nati o tɛmɛlen kɔfɛ an kanubagaw fana farala an ka yan an n'u jɛra ka baara in kɛ sabula ni baara in jɛ ka baara de don i n'i ka kalandenw bɛɛ lajɛlen an ka foli belebele b'u ye association jigiyabolo ɲɛmaya ani a yɛrɛ a n'a ka cakɛlaw bɛɛ lajɛlen marijɛ n bɛ u bɛɛ lajɛlen fo sabula u y'u ka baara bila kabini tilegan fɛ n'o ye 14 heures fo ka na se su in na ma u sigilen bɛ baara in bɛɛ lajɛlen a bɛ ka k'u ɲɛna an b'a fɔ k'u ni ce u ka faso jɔ la sabula nin bɛɛ ye jamana jɔnsen dɔ ye bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don jamana in kɔnɔ yan kɔtɛ diri i k'a dɔn Badiala na belebele in maa dogolen tɛ Farabana Musafu Jalo ka kalanden don an b'a fo nin kɛnɛ kan a n'a dɔgɔkɛ n'o ye Samɛ Ngolo ye ale fana ye Farabana Musafu ka kalanden ye u fana nana n'u ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment an b'a fɔ n k'a diyara an ye a bɛnna an ma o tɛmɛnen kɔfɛ Arakamali tɔgɔ la Kawu Ture n'o ye ne yɛrɛ balimakɛ a bi yan ni Baba Kulubali an k'a kɛ Ture sa Baba Ture Kulubali Ture Kulubali an b'a fila bɛɛ kalifa la parce que an ka jɔnw don donc ninnu Arakamali tɔgɔ la u fana sigilen bɛ yan baara in jɛ ka baara in a kɛra u ɲɛna vraiment donsow ni somaw ani dɔnni dunkew aw y'an bila ka na baara min kɛ su in na an garizigɛ kɛra nin de ye aw fana garizigɛ kɛra nin de ye an b'a fɔ ala ka ni ɲɔgɔnna caman yira an ni aw la ala ka donsoya jidi ala ka barika don a la Mali yɛrɛ ala ka sabati ala ka Mali basigi merci vraiment ani ko aw danso merci